Infection kerengerenela banami nabe soro kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na ni caman b'a dɔn relation sexuelle la tubabukan na walima rapport sexuel ni bamanankan na caman b'a wele cɛnimusoya. O bana in a kɛlen don ka mɔgɔ caman sɛgɛn kosɛbɛ, bana do minnu bɛ yɛlɛma. O kama n ye nin video in kɛ ka da ka bɛ ka mɔgɔ caman degun walasa ka ɲɛfɔ ye infection sexuellement transmissible mun bana sugu de don, a bɛ sɔrɔ mun fɛ, taamasiyɛn jumɛnw de b'a la. E ka nin video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka da a nafa kan. Ani fana a bɛ sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya video in laban na n bɛna ɲɛfɔ e ye e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi cɛnimusoya bana ma. N b'a dɔn n'i ye nin video lajɛ technique 4 n'o ye kɛwale 4 n bɛ n'o fɔ e ye. O kɛwale 4 n'i y'o kɛ o bɛ kɛ sababu ye a tɛ sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ la. Ni pɛrɛnnen don an k'a daminɛ. N ka foli b'i ye kosɛbɛ, ne tɔgɔ ye Usumani Yaya Ture, ne ye docteur ani fana ye mɔgɔw dege kɛnɛya sɔrɔ cogo ɲuman na. Ni tubabukan na n b'a wele médecin et coach en éducation sanitaire. Infection sexuellement transmissible walima maladie sexuellement transmissible banaw do ni a ka ca kosɛbɛ, a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ nka u t'a dɔn u bɛna fɔ cogo min na. Caman yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ, caman b'a ta dogo. K'a sɔrɔ bana do n'i y'a dogo kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la min bɛ se ka dankari hali ka adamadenya la, ka d'a kan kɔlɔlɔ bɔ a la i bɛn'o dɔn tagalen ɲɛfɛ. Nka i ka dɔn k'a fɔ infection n'o fɔra o ye bana yɛlɛmata ye, bana min n'a bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya la. A kɛra kafoɲɔgɔnya kɛra sira o sira fɛ, a kɛra musoya ni cɛya yɔrɔ la o, i bɛ hakili to nin kuma in na ka d'a kan kuma caman b'a kɔnɔna na min bɛ cɛnimusoya kan, mais a fɔ kun ye walasa a ka faamuya, ni min digir'i la a bɛ yafa n ma ka d'a kan a ma dabɔ kama, a dabɔra dɔrɔn walasa a ka faamuya. Donc a kɛra cɛnimusoya kɔnɔna na o walima a kɛra banakɔtaga yɔrɔ la o n'an b'a wele sodomi tubabukan na, walima hali n'a kɛra da ye n'an b'a wele fellation. Donc a kɛra fɛn o fɛn sira o sira kan, donc a bɛ se ka sɔrɔ bana dɔ bɛ se ka sɔrɔ o fɛ. O bana ninnu a ka ca kosɛbɛ, a suguya caman de bɛ yen nɔ, nka i bɛna olu bɛɛ lajɛlen dɔn sɔrɔ cogo minnu b'a la. Ninnu bɛɛ dɔnnen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ infection in an bɛ ka kuma min kan bi, min bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fɛ, taamasiyɛnw b'a la walasa i ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ a b'i la n'a sɔrɔ a t'i la. Nin video in na n bɛna min fɔ sisan nɔ taamasiyɛn minnu filɛ nin ye, n'a sɔrɔ i y'o dɔn i yɛrɛ la i ka boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona dɛ, mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ o de don, nka a caman na i b'a sɔrɔ o de don. O taamasiyɛnba o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye i ka min dɔn o ye ŋɛɲɛ. A bɛ se ka ŋɛɲɛ bila dogoyɔrɔ la n'o ye cɛya yɔrɔ ye walima musoya yɔrɔ ye, ŋɛɲɛ fanga bɛ se ka bonya yɔrɔ la. A dɔw la a bɛ se ka ni kurukuru misɛnninw ye cɛya yɔrɔ la walima musoya yɔrɔ la, i bɛ se k'o ye jateminɛ i yɛrɛ la. A taamasiyɛnba filanan o ye jumɛn ye? A dɔw la i b'a sɔrɔ a bɛ na ni ji jɛman bɔ ye. I kɛra cɛ o kɛra muso, ji jɛman bɛ se ka bɔ i la. A ji jɛman dɔw kɛlen i b'a fɔ nɛn bɛ cogo min na, i k'o jateminɛ i yɛrɛ la. A dɔw la fana i b'a sɔrɔ ji jɛman bɛ bɔ fana a kasa ka go, donc hali n'i y'a sunji k'a la ko sɛfantolu kasa a bɛ se ka mɔgɔ degun. Ani fana a bɛ se ka na ni sugunɛ kɛtɔ la, sugunɛ b'i jeni, sugunɛ kɛtɔ la b'i jeni, o y'a taamasiyɛn dɔ ye. Dɔ wɛrɛ ye mun ye tuguni i b'a sɔrɔ ni muso don i b'a sɔrɔ jelibɔ bɛ se ka k'a la tuma bɛɛ, jelibɔ bɛ k'a la i b'a sɔrɔ i b'a fɔ a ka laada de bɛ ka na ka sɔrɔ laada tɛ, a jelibɔ bɛ kɛ wagati kunkurunna a bɛ tila ka tigɛ tuguni, donc o bɛ se ka k'a taamasiyɛn dɔ ye. A dɔ wɛrɛ ye mun ye tuguni i b'a sɔrɔ muso kɔnɔ bɛ se k'a dimi kosɛbɛ i b'a fɔ a bɛ laada la ka sɔrɔ a dun tɛ laada la. Ani fana taamasiyɛnba min bɛ yen i k'o fana dɔn, n'a sɔrɔ a bɛ muso la a bɛ se ka na n'a bɛ kafoɲɔgɔnya la i b'a sɔrɔ dimi bɛ se ka k'a kan, kafoɲɔgɔnya kɛtɔ la o b'a jeni, ani fana i b'a sɔrɔ bara jukɔrɔla o b'a dimi. Ninnu bɛɛ ye taamasiyɛnba ye minnu bɛ se ka jira k'a fɔ a caman na infection o b'i la. Ni cɛ don fana i b'a sɔrɔ cɛya kɔnɔna na a bɛ se ka i b'a fɔ fɛn ɲɛnama dɔ b'a kɔnɔ a b'a tantan walima ji jɛman bɛ bɔ cɛ la i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ, a bɛ kɛ cɛ fana na o cogoya kelen na. Donc n'i ye ninnu y'i yɛrɛ la i ka boli ka taa joona dɔgɔtɔrɔso la walasa ka lajɛ n'a sɔrɔ infection de don, fura ka da i ma joona walasa ka na ni kɔlɔlɔw ye. Nka i ka dɔn k'a fɔ infection in a bɛ sɔrɔ banakisɛ caman de fɛ, nka a banakisɛ ninnu u bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de kɔnɔna na walima hali n'a sɔrɔ bololakaran yɛrɛ senfɛ n'an b'a wele préliminaire, donc maintenant cɛ ni muso bɛ bololakaran min kɛ sɔnni a ka se ɲɔgɔn ma a caman na a bɛ se ka sɔrɔ hali o fana fɛ. Ninnu bɛɛ sɔrɔ cogo ye minnu bɛ se ka na mais banakisɛw de bɛ na n'a ye. Banakisɛ min bɛ na n'a ye o banakisɛba o fɔlɔ o ka ca, a dɔw bɛ se ka kɛ bactéries ye, bactéries i n'a fɔ gonocoque, i n'a fɔ treponine. Banakisɛ dɔw fana bɛ se ka kɛ n'an b'a wele virus, i n'a fɔ o virus bɛ se ka na ni sida ye, a bɛ se ka na ni herpès ye, walima a bɛ se ka na ni dɔ wɛrɛ n'an b'a wele papillomavirus humain, a bɛ se ka na n'o ye, walima a bɛ se ka na ni hépatite B yɛrɛ fana ye. Banakisɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu fana bɛ se ka na n'an b'a wele parasite, donc olu bɛ se ka kɛ i b'a fɔ chlamydiaw, i n'a fɔ trichomonas. Ninnu bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na, mais walasa i ka kisi banakisɛ ninnu ma e ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna ka d'a kan laban na n y'a fɔ i ye cogo min na n bɛna ɲɛfɔ i ye. N b'a dɔn i y'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na sisan nɔ, nka sɔrɔ cogo ninnu bɛɛ dɔnnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ infection sexuellement transmissible n'o ye bana min bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fɛ a suguya ka ca.
nga suguya ba tan min n'o fɔ ye walasa i ka halina sɔrɔ a kan a suguya minnu bɛ yen nɔ a suguya ba fɔlɔ o bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔ fɛ n'an b'a wele virus immunodéficiente humaine n'o bɛ na ni sida ye o de ka ca fɔlɔ o de y'a fɔlɔ ye a filanan min bɛ sɔrɔ kɔfɛ o ye hépatite ye caman na hépatite B o de ka ca kosɛbɛ a sabanan o ye herpès génital ye ale fana bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fɛ a naaninan o ye papilloma virus humain ye n'an b'a wele caman b'a wele HPV la o ye dɔ ye a duurunan o ye mycose génitale ye ale fana bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fɛ a wɔɔrɔnan o ye bana dɔ ye n'an b'a wele chaude pisse ni caman b'a wele gonorrhée la walima gonocoxe ni bamanankan n'an b'a wele sopisi ale fana bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya fɛ a wolonfilanan o bɛ sɔrɔ bana dɔ fɛ n'an b'a wele chlamydiose a seginnan o bɛ sɔrɔ bana dɔ fɛ n'an b'a wele condylome ninnu bɛɛ ye bana ye a bɛ sɔrɔ minnu fɛ a kɔnɔntɔnnan o bɛ sɔrɔ bana cɛ dɔ fɛ n'an b'a wele ni a bana n'a ye mɔgɔ minɛ an b'a wele syphilis a tannan o ye dɔ wɛrɛ ye tuguni n'an b'a wele trichomonas ninnu bɛɛ ye bana ye minnu ye bɛ se ka na ni bana kafoɲɔgɔnya banaw ani banakisɛw minnu bɛ se ka sɔrɔ kafoɲɔgɔnya kɔnɔna na ne min hakili t'o yɛrɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ se k'i sɔrɔ donc walasa o ka se ka kɛ tagalen ɲɛfɛ n bɛna fɔ ye e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi a ma nka sɔn'o cɛ kɔlɔlɔ minnu ni o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na n'a y'i sɔrɔ ni min hakili t'o yɛrɛ n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la joona a ka furakɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ se k'i sɔrɔ o kɔlɔlɔ ninnu i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ nka i ka dɔn k'a fɔ bana minnu don n'u y'i sɔrɔ n'i ma taa furakɛ joona kɔlɔlɔw bɛ se ka y'a la o kɔlɔlɔw ka ca kosɛbɛ n'o ye kɔlɔlɔ juguman ye i yɛrɛ ka laɲini tɛna kɛ min ye o kɔlɔlɔba o dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka den sɔrɔ a bɛ se k'o gɛlɛya a bɛ se ka dɔw yɛrɛ ka denko bali nka mɔgɔ caman t'a dɔn ani fana a bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso ka jigin ka sɔrɔ a jigin wagati ma se a bɛ se ka kɔnɔ yɛrɛ fana a bɛ se k'o tiɲɛ a bɛ se ka muso den a kan ka mara yɔrɔ min na n'o ye utérus n'o ye denwolonugu kɔnɔna ye a bɛ se ka den bɔ yen nɔ ka taa den bila yɔrɔ wɛrɛ la n'an b'a wele grossesse extra-utérine a bɛ se ka na n'o ye a bɛ se ka na ni dɔ wɛrɛ fana ye tuguni ni mɔgɔ caman bɛ ɲinɛ min kɔ a bɛ kɛ sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ ye i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ ka d'a kan a bɛ se ka na ni den dili ma den min n'a ni défaut bɛna diɲɛ n'a ni bana bɛna diɲɛ n'an b'a wele malformation a bɛ se ka na n'o ye n'o dun kɛra o degun b'e sɔrɔ a degun b'i den fana sɔrɔ ka d'a kan e tɛ se ka taa k'i den to n b'a dɔn a man di e den ka kɛ o cogoya la donc o kama n'i ye tamasiyɛn ninnu yɛrɛ la n ye minnu fɔ ka tɛmɛ e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka boli biribiri ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ a ka furakɛ ka d'a kan banaw don a bɛ se ka mɛn adamaden na a dɔw la ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama a dɔw la fana a bɛ k'i la dɔrɔn i bɛ bɔ a kalama donc i bɛ n'olu dɔn tagalen ɲɛfɛ maintenant kɔlɔlɔ ninnu olu dɔnnen kɔfɛ walasa e ka kisi infection sexuellement transmissible ma wala maladie sexuellement transmissible ni dɔw yɛrɛ fana wele maladie vénérienne donc a kɛra a tɔgɔw fɛn o fɛn n'i b'a dɔn o la n'o ye kafoɲɔgɔnya kɔnɔna banaw ye n'an b'a wele infection ni mɔgɔ caman b'a dɔn o la an fɛ yan nɔ donc walasa ka kisi o ma i bɛ se ka fɛnba minnu kɛ n ye fɛnba naani mun n'o fɔ ye o fɛnba naani i k'i jija i k'o dɔn o nafa ka bon kosɛbɛ o fɛnba naani o fɔlɔ ye min ye i ka manani i k'o matarafa ni ko i ka manani matarafa a dɔw la i b'a sɔrɔ i furulen don n'i furulen don a ka gɛlɛn i ka manani matarafa cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ o caman na o bɛ fɔ mun kama ka d'a kan ni cɛ ni muso n'aw furula ka ban o b'a yira k'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn dɔn o b'a yira fana cɛ dannen don mɔgɔ e kelen ma muso fana dannen don e kelen ma o la a bɛ se ka to yen dɔw la hali n'a ma manani don nka mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ n'u furulen tɛ walima mɔgɔ minnu yɛrɛ fana furulen don n'u b'u den ka kɛrɛfɛdenw kɛ donc minnu b'o olu ko kɛwale ninnu kɛ i k'i jija i ka manani i k'o matarafa ka d'a kan n'i ye manani matarafa a bɛ se k'i kisi ni bana ninnu ma kosɛbɛ ka d'a kan i t'a sɛbɛnlen mɔgɔ i tɛ k'a fɔ ko ni bana b'a la ko sida b'a la walima ko ni banakisɛ ninnu b'a la donc i tɛna o ye cogo si la nka i bɛna dɔn banakisɛ minnu bɛ yen nɔ walasa ka kisi o ma i bɛ jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka manani i k'o matarafa o nafa ka bon kosɛbɛ o ye fɔlɔ ye filanan tamasiyɛn dɔw bɛ yen n ye minnu fɔ ka tɛmɛ n'i y'olu tamasiyɛn dɔw yɛrɛ i n'a fɔ ji jɛman bɔ i n'a fɔ cɛya yɔrɔ walima muso yɔrɔ bɛ ŋɛɲɛ walima i y'a ye k'a fɔ jelibɔ bɛ to n'i ye muso ye jelibɔ bɛ to ka kɛ ka sɔrɔ laada dun tɛ n'i y'olu tamasiyɛnw yɛrɛ la donc i ka wuli joona i ka taa dɔgɔtɔrɔso la o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kisi a kɔlɔlɔw ma joona joona a sabanan i ka taa ka vaccin kɛ n'a sɔrɔ i ye muso denmisɛnnin i bɛ se ka vaccin kɛ hépatite kama ani fana i bɛ se ka vaccin kɛ n'o ye papillomavirus humaine k'i kisi o fana ma n'an wele HPV walasa i bɛ se ka kisi o ma i bɛ se k'o vaccin kɛ o ye sabanan ye a naaninan i bɛ se ka dépistage kɛ n'i ye kafoɲɔgɔnya kɛ i tilalen kafoɲɔgɔnya la n'i sɔmin'i yɛrɛ la k'a fɔ cɛya yɔrɔ ji jɛman dɔ bɛ ka bɔ a la walima cɛya yɔrɔ walima musoya yɔrɔ a bɛ k'i ŋɛɲɛ i ɲɛ bɛ a la kɔrɔla a bɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ten walima i ɲɛ b'a la fana nɛnɛ bɛ ka don i la
walma fari yoro do be no yere ma foyi famya la I farbe chuguna korla te ka ketento donc maintenant ni tamasiyanu yere la walma keto ka sukuna ga bigi jeni ni wulu tamasiyanu yere la far sugula walma yere la doron igata do sula jona aga la je na soro ni kam sumi ka funyo anke na soro oma dosima walma ni cheme ka funyo no fana ma dosima donc nous ni fenwi mi sika mi ke femba nani mi ni hali to la ko saka gele ka fo ko ka funyo ya bana no infection sexuellement transmissible ko ke soro ga jenat ke konnana mado ya euro famia no so yoni euro famia ka fo video njara ke kuna funa chama soro la ki la dikan chama soro konnana no so ima abonné ka bini 600 no ibe jemta yo ko notification ta wala sanne video ko ke wakati ya mo fo le mimba la je ya no fi sigaro la iga do ka fo samedi sabe me video ko ke wala sa kuna funa nyumande ma kene yaka ikambe wala samedi were